Alhamdulillah Rabbil Alamin an bɛ Ala fo kala tanu kala barikada ka TV ASPM filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ka bɛ nazarakalo tile 16 san kalo 3 bafila san 25 an bɛ Bamako an fa ni an karamɔgɔ an ka Usaziba Seki Ali Badara Sangare a wulila ni ka t'i ɲɛda a balimakɛ ni a jɛɲɔgɔnkɛ kan a ka denbaya la Ɲamakɔrɔ ni o ye Malikiso ye Malikiso min ni ale ye commerçant Bamakɔ suguba kɔnɔna la ni a sigiyɔrɔ bɛnbɛn Ɲamakɔrɔ ma an fa ni an karamɔgɔ an Usaziba Seki Ali Badara Sangare a wulila ni ka t'i ɲɛda Malikiso kan ani a ka denbaya n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ni ka dugawuba kɛ Malikiso ni a balimaw ye ka tila ka walandaba fana di an ma walanda min bolila Alibeyuti kan ni o ye kira somɔgɔw ye nafigiw ye janfa ni juguya min ta ka u sɛgɛrɛ an fa ni an karamɔgɔ an ka Usaziba Seki Ali Badara Sangare dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla a la Alibeyuti ka TV ASPM ka jatalaw fɛ aw ni ne an ka jɛka ɲɛmada olu fɛ Ala k'an wasa amin sunkalo tɛmɛ ko ɲuman Ala k'a d'a ma amin an bɛ dugawu de kɛ an nana ziyaraba min na fɛ a su in na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye amin Ala ka san caman ta yira an na amin Ala k'an sabati amin Ala k'an ka bato kɛlenw minɛ Ala k'an jurumu yafa ka hamuw nɔgɔya amin an karamɔgɔ Sharif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya an b'u bɛɛ kalifa Ala ma Ala min ka kalifa tɛ ci Ala k'u k'a k'alaya kama kira na bɔ n'o kanu sɔli ala rasul o dakuruɲa 2 de tun b'an bolo o di jama ma hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasul ne tɔgɔ ye Abdurahmane Sidibe Waalaikum salam. Kami saudara sombong kebabat dalam kemarin ini ala kasih buktinya cara jangan kena wasan perasaan kadang Allah kerana fosil seribuan madan saja Allah karena kadang wasan Allah fokus Allah putar Allah dalam madan Allah kasih orang sini pun madan Allah kasih sama jiran angkat nak awal juga nak ngomong saya ikut mata terus Amin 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 والجنة يوم الدين رحمة الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون رب العالمين غير المغضوب عليهم آمين an bɛ fɔlɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ ka k'o kɛ Dawiyo la kuntigiba kan n'o ye Alakiraba ye sallallahu alaihi wasallam a n'a sodenke sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Alakira la ni baara ɲuman ye Ala k'an fara u kan silamɛw su in na an nisɔn ka di yan an bɛ an balimakɛ fɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Imam Malikiso a n'a balimaw a n'a kɔrɔw a n'a sindiw ani a kanuɲɔgɔnw an nana ɲɛ da u kan ɲɛnama ye kanu de Maliki ye an kanu Ala kama o tɛ bi ye k'an bangebaaw kanu Ala kama k'u boɲi fo ka kɛ sababu ye ka muso ɲini ka d'an ma an k'o da an kɔrɔkɛ ma n'o ye Yaya Sangare an b'o nɔfɛ tugu la ka o dɛmɛ k'o sira kɔrɔta ka Maliki n'a balimaw fo k'u barikada fo ka taa se an ka ɲɛnamaya yɛrɛ banni ma walima fo ka taa se ayiwa an bɛɛ ka ɲɛnamaya banni ma ɲuman ye ɲuman de wa mɔgɔ ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min ni nana yɔrɔ la n'i ye dilali sɔrɔ i bɛ dɔ fara dilali kan o ye mɔgɔ ɲuman de ye wa n'i nana cɛnni sɔrɔ i bɛ cɛnni duga o ye mɔgɔ ɲuman de ye mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ ye min bɛ dilali de kɛ Maliki n'a balimaw Usmani ani an sinjiw n'an bɛnkɛw an tɛ foyi dɔn n'u ye ni ɲumanya tɛ ka taa se an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Bamoyi Kamiya a y'an bonya o kɛra bonya ye ka muso di an ma mɔgɔ o mɔgɔ ye muso di ma i bɛ si bɛɛ kɛ i tɛ se k'a sara muso bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ muso dili kɔrɔ ye ko an bɛ fɛ k'i kɛ kabilatigi ye an bɛ fɛ k'i kɛ bɔkolotigi ye an bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye nin kɛnɛ in ka Bamoyi an b'a fo kosɛbɛ ka barikada Usazu an yɛrɛ ka nin wulikajɔ bɛɛ sababu o ye an fa n'an karamɔgɔ ye n'o ye Fadilatu Seyidi Sharif Usman Madani Haidara an bɛ Haidara de fo ka Haidara barikada
ana ka demaya sanuma bɛɛ ani jamiya ansaru minnu ye ɲɛnamaya baara bɛɛ bila k'an karamɔgɔ dɛmɛ su ni tile an bɛ ansaru tɔni bɛɛ fo o kɔfɛ anw minnu ye karamɔgɔw ye n'an y'an yɛrɛ ka dɔnni fara ɲɔgɔn kan ka Hayidara k'an ɲɛmaa ye ka tɔgɔ ɲini bila k'an wele ko Udu Hayidara nɔfɛ an bɛ Udu karamɔgɔw fo nin kɛnɛ in ka yan groupement leader spirituel an ka foli bɛ ɲɛsin u bɛɛ ma an ka karamɔgɔ Usazu Male ɲamakɔrɔ yan an b'a fo mɔgɔ cɛsirilen don wa mɔgɔ kɔnɔnajɛ don an bɛ Male fo o kɔfɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ɲamakɔrɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da an karamɔgɔ bi bɛna donba dɔ ma sunkalo tile 16 ka dugujɛ 17 la o ye don belebeleba ye yawmal badru silamɛw ye se sɔrɔli min kɛ badru don o kɛra ka bɛn bi ɲɔgɔnna de ma Arabi Saoudite bɛɛ n'i sera yen bi sunɔgɔ tɛ yen bɛɛ nisɔndiyalen ni bɛɛ ɲagarilen don ko silamɛw sera yahudiyaw la bi ka bɛn bi ma n'o kɛra bi o don tɛ bi ye mais a donkuɲɔgɔn ye bi ye n'anw ko an bɛ nisɔndiya ko kira bangena n'u ko k'u b'o nangari Arabi Saoudite dun y'olu ka dugare n'u ka danaya de ye olu bɛ ka ɲɛnajɛ bi ko silamɛw sera kafiru la bi Arabi Saoudite kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la bi n'i ka mɔgɔ banana a bɛ sa maa si tɛ yen k'a lajɛ bɛɛ ɲagarilen don ko baduru yawmal badru wa a b'o cogo kelen la baduru kɛlɛ Seydina Ali y'a ka badara sɔrɔ bi su in na de badara o de ye baduru jɔnjɔntigi alimami Aliyu don o la wele ko badara Ali mais n'i ye Seydina Ali fɔ ani ye muru don olu kɔnɔ a bɛɛ ka kan mais k'a sɔrɔ Ali yɛrɛ ka badara sɔrɔla baduru de la n'i ye Ali ka waleya fɔ ɲuman na a ka bonya ko la a ka karama ko la mɔgɔ minnu b'o jasi k'o nangari olu tigilamɔgɔw ko baduru ye donba ye mais Ali yɛrɛ ye maaba ye jɛmakɛ n'o ye mais Ali yɛrɛ ka badara sɔrɔla baduru don de hasidi sɛgɛnna dɛ an bɛ kira somɔgɔw fo alu betiw Seydina Ali ko halaki ni ta tiɲɛ da ye k'i fa de ye kɛ kira somɔgɔw ye u ka fisa ni bɛɛ ye dani bɛɛ la c'est-à-dire bonya min bɛ alu betiw kan a yɔrɔ man jan e k'i kun ja dɔɔni dɔrɔn anw fɛ jamana in kɔnɔ yan Mali président ka wulu o ka daraka bɛ e ni ne balo ka tile kɛ mais wulu ko tɛ o ko président ka wulu o fana ye wulu la président de ye kira Muhamadu somɔgɔw kira ya valeur bɛ kira somɔgɔw de kan ala kira y'an bɔ jogojuguya de la kira y'an bɔ dangadenya la kira y'an bɔ jɛnɛya la a y'an bɔ walejugu bɛɛ la an ko an nisɔndiyara Muhamadu e y'an jogo bila kira an kan k'i fɔ k'i barikada kira an kan k'i waleɲuman dɔn kira an bɛn'i sara parce que i kɛra sababu ye an y'an faw dɔn e kɛra sababu ye an y'an baw dɔn i kɛra sababu ye an b'an musow tɔɲɔ i kɛra sababu ye an ma cɛw tɔɲɔ o tuma Muhamadu an bɛn'i sara bon ala de ko kuranɛ na o la ko kira ka kiraya sara k'o ye kira somɔgɔw dɔnni de mɔgɔ ye kira somɔgɔw kɔni yan kuranɛ y'o aya jɛlen fɔ minnu ko Muhamadu kɔtigɛra ala de y'a warawala ko inna shaniyaka huwa al-abtar a ko Muhamadu e jugu ninnu ko tɛ yan minnu ko k'u b'i kɔtigɛ olu de ye mɔgɔ kɔntanw ye nka kana ɲinɛ an karamɔgɔ minnu banna kira la sallallahu alaihi wasallam n'u ye kira dɔgɔya n'u ye kira kɔrɔnya ka kira sɔgɔbɛ n'olu sɔnna kira Muhamadu mɔden la o kɔrɔ ko fila kɛra a fila si tɛ hɛrɛ a ma a fɔlɔ o b'a yira ko kira Muhamadu mɔden o ye kira ka sira bila walima min ye kira Muhamadu kɛlɛ n'o tugura kira Muhamadu mɔden kɔ bi ko a bilama ma kɛ halala ye c'est-à-dire nin si tɛ hɛrɛ an kan ninnu ka kira Muhamadu somɔgɔw dɔgɔya ka kira somɔgɔw dɔgɔya o b'a yira an na k'u ye halalaw ye u bɔr'u fa la Abu Jahili ala kira dɔgɔya Umu Jamili o kira dɔgɔya Seydina Ali ma kuma Umaru ma kuma mais ala de ko tabati yada Abi Lahabi kuranɛ kɔ jani kira dɔgɔyara hali n'an y'an da de ala yɛrɛ b'o wasa o tuma kira somɔgɔw fana mana na bi Abu Jahili bɔnna bi na Umu Jamilu bɔnna bi na Namurusu bɔnna bi na Firawuna bɔnna bi na olu b'u ka baara kɛta fana kɛ
atuma ni kira Muhammadu bwana be no ma fara kira ka bara la namuruzu bwana ma ba o ti fara namuruzu bwana ka bara la o kuma minu mi ka fango fenfo anga do ko ni dakorole mo ni nunu munu mangara mo do ya ka sirifu do ya ni dimina o yika hagede nga ka finyana ki kore ki israilila ko ma ba ere donate foyi fo mo ne ka wale Allahu akbar mo ni mana wuli mami no fa ka mbarabo ka sogobe ka tigi doya iba do ko abika o kemina de ko de alaka ma ba Allahu akbar wa alaka ma ba ni ya kalila ale tato me ala de ma ale bi nyefole minga ko do ni ngena o kunte foye ka on waju kambla sra do mi na kara nyere la nga do ka bi ke mo la ni aidra afi dungo do ko chedo akenata jugumala akunte ale ko ede abika eni ne de waju nan tukura le ko no karana do mi anga do ko bi ke belebelo la olu ban kala de olu e calendrier min dati ti ban ni u flep mo kuma ibi imogo be min e bo sura ami strifu fu ka duwo ka ngara mo ye ana zuriya be ka fo alu betu ye kuku sosma ala yu wasa olu bora cheba mina no almami aliwe karma Allah wajha asadullah galibi badra sajaja ala ye chemi mbonya ka nyada bonye ay gazwa khaybara jonjota ani Khalid ibn Walid ay gazwa khaybara jonjota ani Khalidi odo sahaba betununa me ali ka bare bebkadu gazwa mingera ko karanga wolofla ani malikulu gudamu sedna ni kelenyo jonjota uneni kele do akelenyo jonjota uka kele mingera no jine ko la biruzatil alami sedna ni jine tugu akelenyo jonjota me o sedna li ka sange me shekinge kutuba warate ali dogol la modo ndogali ko aka bokulo makaka kumi chema fuike jian ko me an wasa rojuma ko nini bekara Sayyidina Ali la asali ni biche sabba kele ni kemenan ni ko bi ko mogo do de bika kenesigi Sayyidina Ali de ndogola mogo do bika kenesigi Sayyidina Ali modo ndogola do bika kenesigi amame Ali utogola do bika kenesigi amuso togola otuma iba do la ko an wasara e jani isanga me shegi juguya ko fe ala sona ka bargatigi do na ama Sayyidina Ali ama yebaye ama mode mi rai me o zera ka dala ka tuka ko ay bara kuma ba mununge ko lu sama kana ko lu dangere maya ni makabo jena serifu korota bodo wala ko tugodi wara fa na laka zikraka on Allah taala ikra bunye ka kira korota ko mogo mi glegi boga bla ki bi kira korota ni ala kalena nere be korota on ga korota li te anyere bolo blede wate dugo bolo de ala ko kara wajibi aleka parce que nya ka kira ira on ni ko kira e kira de ale gwanza jole ale ere to fe ni ko mogo e mogo de an wasda ko maliki anya korofo anya fawfo anya bawfo anya musofo anya deunfo anya jenyofo on ya ko maliki o de maliki re me maliki gwanza sigle o ta maliki yo ni ku bi maliki fe ni ku te usmoni fe in maliki takati yo yeble ni ku bi maliki fe ki nyita da musuka ya dorta bolo flako ki nyita da muso flaka inati yo yeble ni ku bi maliki fe ni ku nyita da donga inati yo o ka finyana mogo ere yiriba suturo yiri misanu de o kuma kira sallallahu alaihi wasallam mogo mi ngi bi kira fe kira awasawado alhamdulillah jakara sabaka ba akono gara mogo mi ngi bi kira fe abi dode ni kira somogo kanwe wa ni bi ala fede o be dode ni kira kanwe wa kira kanu bi dode ni kira somogo kanwe wa otuma fanga do ko islam nyuma atamanche ta qur'an kalai islam nyuma atamanche ta wajuli islam nyuma atamanche alu betu kanu de ni mogo mi ka kira somo kanu hal ni boli sonodo strategy ngede wa tigi laba ka yitai wa tigi bi sabuja kono yi wa ala ti son fiu ka sakafria ka kira somo kanu bi je no ya mogo bulu kala no ya bulu ki bono sabati ka kala ki bono noro hal mogo mi mo la kira somo no fe o deni de to tekli nyeda ira la iba ye mabaya noro buka manma noro buka o ye u fay baram ni mami sira min fe nin de ala ka sira ye bishu ye domba ye sungolo ye kalo belebele ba ye wa a klange bonya ba kono klange folo
o bonya ko chama me klanga flana yi wajuli a club be wajuli ka finyina sungolo kletan wolofla kira kage kire ala yere ko muhammadu mai kira kire o bena sungolo kletan wolofla ma ka shito sambinani Allahu akbar ka be shinima o kuma shuna yo damne Allahu akbar badru kele se sorla ka be oba otuma an wasara et puis aklala ka be dum bele bama lo endene lo kira ndene kira chira ka ke kira ndene kira bangena tene kira fatura tene wa otuma anfla ka badru minge shuina o duza jebbe ndene ma Allahu akbar bonya farla bonya kada otuma islamu anga laje anga sabali anga jisma ka ngul jila islame bamnun te mena ka bara boke kle goyna kata arabu ka do me ko ni luka do ni balaga do ni sorfu do ni naho do ka bara kala babbe ke fuwe e ka naho kama kabo yore ba do ko famila mulut ka barake mo bi barakalo do ya o tigi farri ma barakalo kan tanu ni am islamia bi ka wele misri kono bi ko misri bi ka wele islamia to la ngo kara do de joli bona ka misri wele me kana ke ko mo lu fude ni sahaba min do fo ani mo fagalo fo abekli ka kira do ya ka kira somo do ya ka kira ere ke mo fagalay ima gazwa min fore fe no gazwa Khaybara do ala kira ku ye kele generali de kele nyama kele chana kira bulu sahabu sara islamu sara ka islamu sa wula da kele wi ma ba saba faga islamu la Mamudo e kele nyama me okanga an wasa certificat do ko odo Khalid kira ka tubi de na fo kire ko Mamudo ne bi fe ka bo kele nyama ya le kada ke nyama Allahu akbar kalli ko mi fe ka ke nyama me ala de ko qur'an na ko ni e kire min fo ko ni mami yo soso o tigi bana ala la ne bi ka sara wo nyeno ta ne mo be ka nyama o la kira ko Khalid ma yimu doni sel fana mana seli ma blali bla ka ci fo islamo ki kira kele nyama sel fana seli bane kira e ci di blali ma ko Khalid ye kele nyama Khalid ye generali mo ko be yoro mina sey kan la mere ko on ga kira te mo fogale ati mo foga nyedo abi kurene do abi jogo do abi duga de do abi nyuma ya do me ni kira ke kele nyama am ba bi saka ba parce que kele te ato nyedo o manu ko kire mo fagala iba taga seguma ko lu de bandiwe on ga kire ga sanu mo fagama aka nyanama bre ama mo fagane ma kelende o faga chogo gazwa udula udu kelela o faga chogo ani o fana foye ka fo kire te mo fagala kale ni kara nyema e tumami o kara telefona seli kofe ngale na Allah wi lazara seli gazwa Khaybara wolo vla chamanjala marhabu ibn mansiya fagale ko Allahu akbar Sayyidina Ali fe me ka fina Khalid ma kele kede ay plade Khalid bi kele plado o kele ere kange kele kede ga sisa mate Sayyidina Ali kawala me kirata ni jinya do kira Sayyidina Ali na Abubakar ni Umaru ko bebla kata ni ya ba fe ka Khalid ni mo do fara nyonga ko bla kata fa wara fe kafiru bi bu ko fe ku fa kuma be ni shitka toro fuila me Khalid kele nyama yi nyatoro la kula o kan on islamu jeya ko nga kirate mo fa ko nyedo ati kele ko nyedo ati bingal ko nyedo on nga kire jogo tigi de wa ala yere kire mo tu qur'an na ka jogo de kay mo go yi jogo de otuma nanya donc a fo ame kire no fe ame kire so mo no fe fo mo fe mi ka kana gele ala toro la gochila ango best ke alama ko ni ngera anyo no la kunu vraiment ani so ka ko so be shuina ni de moya stan mo yele nyefro ni sebenye andi foma yama me on yere de tisigi ami sam bege tourner na nyaga sala ala ga dine nyefol la mais ni so lo kele inza ay sanjama mo ambi bul kanan se joya an yere nyabala abi ka ba andi ka sagana an bulla sa ka bul kanan nya dauka an ga nyon laje ziyara e jidi de ziyada do nay nyonye ahine bi do nyona amma gare bi do nyona abi bo nyonga la ala kalama wa bi ke sababu en nafiki ti do nyonje ni mo mi yan yesa ka me maliki fa ya am ga do ni voya kata maliki ya butiki la suguba kono ko karabo ali beta itise ko kebliwo ni mo mi ne maliki fa ya kata na refe juela kata nzigi ko maliki beta itise ni me ke sababu de nafiki dabiti ani yonje na ger la nyona ala kira sallallahu alaihi wasallam
a ko silamɛ fila olu ka ɲɔgɔn fo nin bɛɛ ye baraji de silamɛ fila ka sigi ka dumuni kɛ nin bɛɛ ye baraji de silamɛ fila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na nin bɛɛ ye baraji de an yɛrɛ ka don ɲɔgɔn na ka don ɲɔgɔn ka so nin bɛɛ ye baraji de ni ala yɛrɛ y'an ye ta ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ ala nɔfɛ ni danaya ye i b'a dɔn ko silamɛ ye badenya diinɛ de i ni maa min tɛ dugu kelen a tɛ kabila kelen hali a tɛ kan kelen fɔ tile kelen a bɛ se ka don ɲɔgɔn na k'a bari ɲɔgɔn na foyi t'o kɛ ni silamɛya hakilisigi tɛ n'i ko asalamu aleykum ko kisi b'i kan o ye ala ka kisi ko ye ani e yɛrɛ ka kisi ko ne ka tɔɔrɔ tɛ se e ma mɛ n'i ko salamu aleykum nafiki tile ninnu olu de bɛ i faga salamu aleykum olu de ye bandiw ye salamu aleykum olu de ye mɔgɔ fagalaw a ka bɔ kunkolo ma o tuma anw ye min faamu diinɛ na o de ye ala ye kelen ye muhamadu ye ciden ye jogo ka dilan ɔ ala ye kelen ye muhamadu ye ciden ye muhamadu min ye ciden ye dɛ n'i k'i b'o fɛ n'i ba don somɔgɔw la i ni muhamadu kɔni tɛ ɲɔgɔn ye bon ni muhamadu ma ɲɔgɔn ye i ni ala tɛ ɲɔgɔn ye n'o kɛra e de tɔgɔ ko nafigi i ni silamɛya kɔni tɛ bilen fiyewu kira jugu fiyewu olu de kɛmɛ ka misiri bloqué bi tewu wa o tɛ bi ko ye dɛ kabi kira tile la o tun bɛ misiri kɔnɔ Seydina Ali mɔgɔw ti k'a fɛ juguman wɛrɛ tɛ koyi sadiri ni ala ye yamaru min di kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ kɛlɛ kɛra wajibi y'a kan hali ni kɛlɛ man d'a ye ko sabula da sagura cɛnni kɛra ani kafiruw bɛnna min kan u y'a bɛɛ violé u y'a janfa bɛɛ la n'aw ma wuli sisan u bɛna o bɛɛ ban o tuma silamɛw ye wuli min kɛ ni silamɛ bɛɛ ye ko tɛ ko Seydina Ali la o de ye nafigi minnu faga ka kafiri minnu faga olu bɔnnaw de bɛ k'u ta sara bi Seydina Ali somɔgɔw ye o la n'i ko Seydina Ali a kɛ tan u b'a fɔ ko ninnu si tɛ tiɲɛ bilayi gazuwa Kaybara gazuwa Karanga jinɛ kɔlɔ n'i ye nin wajulu kɛ dɔrɔn o kɔni si tɛ tiɲɛ parce que Seydina Ali y'a kɛ quoi n'i kun ye sahaba wɛrɛ bila yen min tɛ alimami Aliyu ye u b'a fɔ tiɲɛ don mais ale juguya kama dɛ ale ka baara o baara nin si tɛ tiɲɛ an bɛ ka kitabu minnu kalan Bukari min yɛrɛ b'an bolo ni an b'a fɔ k'o donna o bɔra Bukari kitabu mumɛ bɛɛ ala kira ko Seydina Ali ye min fɔ o la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 100 ni dɔɔnin mais n'a fɔra ko kira burankɛ ye Seydina Ali kira dɔgɔkɛ ye Seydina Ali du kelen Seydina Ali tubira kira ci don k'a kɛ kira ye a tugura kira kɔ o sera ka min lakale kira ka kuma la Bukari kɔnɔ 100 ni dɔɔnin o tuma a tɔ taara min ne yɛrɛ bɛ taa ka segin min na aw fɛ yan ne ka dongo kelen dongo fila Maliki fɛ yan n'i ko bɛ ne ka kuma lakale i bɛ min sɔrɔ o la k'o lakale o ka ca 200 ye sahaba dɔw ye kira ka kumaw lakale fo 1000 dɔw y'a lakale fo 2000 mais alimami Ali ka kuma fɔlen ko kira ko ta 100 ani dɔɔnin a tɔ taara min Seydina Ali tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na wuli kɛra de k'o kɛlɛ wuli kɛra de k'o jɔsi bi silamɛw ka cɛsiri u sera ka min sɔrɔ bi Seydina Ali ka kuma la ko ala kira ko 537 mais sahaba dɔw ta 2000 ka b'o yɔrɔ la i b'a dɔn ko janfa bɛ yan mɛna o tuma Seydina Ali de bɛ ka kɛlɛ de ko in bɛɛ kun ye Ali ko de ye o tuma Ale bɔnnaw ti to yen Ale bɔnnaw kanubaw aw de tɔgɔ ko asibalu kira somɔgɔw kanuɲɔgɔnw aw ti to yen ni Useni bi faga don min Karibala ani cɛ minnu fagara ani muso minnu fagara olu de filɛ nin ye minnu filɛ nin ye an karamɔgɔ nɔfɛ bi su ni tile n'u bɛ buruja k'u neni ka kan bɛ da u kan olu de tun ye mɔgɔ fagataw ye Useni nɔfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye minnu tugura Useni kɔ ka sa olu de filɛ Hayidara kɔ o bɛ sa minnu tugura Hasanu kɔ ka sa hali Hasanu yɛrɛ fagalen n'i y'o lajɛ n ka bɛɛ ye nin ko kelen de k'a fɔ Seydina Ali a ye denw sɔrɔ ala fana fanisiriyara alimami Ali kan a ye den 32 de sɔrɔ den 32 parce que ala mago bɛ alimami Ali la ala de ko kira somɔgɔw kɔ ma tigɛ o tuma pour que o a ye n ka sabati kuranɛ na o de sababu kɛra Seyida Fatumatu Zahra ye a ye Fatumatu kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛrɛ bɛɛ k'o di a ka cɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma n'o ye alimami Aliyu ye olu 2 kɛrɛnkɛrɛnlen k'olu sɔn den kɛrɛnkɛrɛnlen la a camanba mais a y'a daminɛ Hasanu na ka na Useni na mais n bɛ ka min f'i ye sisan tuma min na ni Seydina Ali yɛrɛ fagara u ɲɛ b'a la Hasanu ye mɔgɔ ye a jɔ b'a fa jɔyɔrɔ la Useni ye mɔgɔ ye nin jɔ b'u fa jɔyɔrɔ la an bɛ mun kɛ ka ninnu kɛlɛ o wulila sisan ka taa don Hasanu alimami Hasanu a muso ni a hakili cɛ k'a bila a la ka fura k'a kɔnɔ k'a fura n'o ye Jadatu binti Ashash nin don ni ala ka fanisiriya tɛ silamɛw kan ninnu 2 bɛɛ kun bɛ sa
ni ala kan kisi ni ye fɛn dɔ kɛ dumuni na kan k'o dun yan a kɛ man di ka maa to ye dɛ jango maa minnu ye kelen ye n'u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ mais ala yɛrɛ de ɲɛna silamɛw ma o don a ka asanu kelen sɔrɔ tuma min ni asanu ye dumuni ta k'a dɔn a da kɔnɔ a y'a kunu dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ a ko muso ma k'i ye mun kɛ dumuni na a ko n y'a dɔn n bɛ sa nka n'i ma tiɲɛ fɔ k'a bɛ juguya dɛ muso sɔrɔla k'a bolo da kun k'u ye ne janfa de muso sɔrɔla ka min fɔra ye a y'o fɔ hasanu bɛ k'a da bari dugukolo la a bɛ k'a sɔnni bari dugukolo la a bɛ k'a sɛgɛ sɛrɛkɛ saya sigara nɔfɛ poisson bɛ k'a nugu tigɛ a sɔrɔla k'a fɔ ko i burankɛ janfa n'o ye Seydina Ali ye i ye ne mɔkɛ janfa n'o ye Alakira ye wa i ye ne janfa nka ne t'i malo a y'a da barilen to dugukolo la a n'a sɔnni a bɛ k'a senw sɛrɛkɛ pɔsɔnni bɛ k'a nugu tigɛ a bɛ k'a nugu ɲimi fo ka taa se ka saya ma mais ni fagakun ye jumɛn ye ko ni nin tora ye Seydina Ali ka laɲini ti bɔ yen ni nin tora ye kira Muhamadu mɔgɔ bɛ min na o ti tunu ni nin tora ye kuranɛ tɛ se ka yɛlɛma k'a k'an sago ye f'an ka nin bɔ yen o bu yɛrɛ min kɛ mun kɛra o y'u ɲɛsin alimami Useni ma o kɛra min kɛ cɛ in sɔrɔla ka mɔgɔ wɛrɛ ta o sɔrɔla ka Useni n'a ka denbaya bɛɛ cɛ ka taa Damasi a taatɔ a ko a bɛ ka taa n'u ye ko juguya barika ka bɔ kira somɔgɔw kan k'a bɛ t'o mara a ko ten a ye min fɔ an bɛ kuma n'o de ye min b'a kɔnɔ o b'a ni ala cɛ a taara Useni mara a tɛ dumuni kɛ ni Useni ma dumuni kɛ ni sɔrɔ o sɔrɔ nana a bɛ sirifiw tabila a ye Useni bonya mais tuma min n'ale ka waati nana surunya a denkɛnin n'o de ye Yazidu ye Muawiya a y'o wele ka na bana kɛlen k'a minɛ n'o ye saya bana ye k'o bɛ laban ala de bolo a y'a denkɛ sigi ka kuma denkɛ fɛ su fila ni tile fila a bɛ ka kuma denkɛ fɛ nka n'i y'i jɔ o yɔrɔ la sisan k'a bɛ o yɔrɔ la e bɛ ka kuma i den fɛ su fila ni tile fila o kuma o mun den o kun bɛ min o kun bɛ jamana wɛrɛ de la wa ka wolo i fɛ yan ka mɔ i fɛ yan ka kɔrɔbaya i kɔrɔ yan i satɔ bɛ ka kuma o fɛ fo ka taa se tile fila ma mun b'a la fɛn dɔ b'a la wa fɛn wɛrɛ t'a la dɛ ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam kira mɔden ninnu Hasanu Useni tun bɛna kira kɔrɔ komi denmisɛnnin fitinin filɛ cogo min na u bɛ sahaba bɛɛ fo u bɛ ban mɔgɔya ta foli la mɔgɔya ko kira ma ko i mɔden ninnu tɛ ne fo mun na kira y'a yira a la ko mɔgɔ t'i faaba fɛ ko fɛn dɔ kan ka bɔ e la o de kan kɛ sababu ye ka ninnu faga o de la ninnu tɛ fɛ o kɛra min kɛ mɔgɔya ta ale tun ye kuranɛ sɛbɛnbaa dɔ ye wajurikɛlaba kun do kira bolo danayama kun do kira tile la ale ka faamu sera ka kɛ min o yɔrɔ la a ye kira ɲininka ko Muhamadu ko den wolola wa kira ko den ma wolo fɔlɔ a taara muso bɛɛ furu sa ni an y'an jɔ o yɔrɔ la ni kunangoya bɛ maa sɔrɔ a b'i sɔrɔ n'o tɛ ni kira ko fɛn dɔ bɛ bɔ e la min bɛ kɛ sababu ye k'ale mɔdenw faga i kimɛrɛ turu o yɔrɔ bɛɛ k'i tɛgɛ ja ala ka kira dugawu kɛ o kana bɔ na bilen ni kira ma sa fɔlɔ dugawu ɲini a fɛ ale min ko k'a bɛna bɔ yen ale bɛ se ka kuma ka ala fɛ k'a bɔ a ma mais ale wulila de ka taa ka fɛɛrɛ tigɛ ka muso bɛɛ furu sa silamɛya kɔni n tora ka kɛ sanfɛ a bɛ kira senkɔrɔ muso bɛɛ furu salen o bɛɛ la Hasanu ma sɔn Useni ma sɔn tuma min na ni Abubakari fatura silamɛya ɲɛma ka Umaru fatu ka Usmani faga janfa la tuuru seli alimami Ali ma mɔgɔyata y'i kunkolo kɔrɔta ko ale yɛrɛ mɛnna kira nɔfɛ sa ko Seydina Ali yɛrɛ ninnu bɛɛ denmisɛnninw ye ale ye cɛkɔrɔba ye a ye kuranɛ sɛbɛn a tɛgɛ la a ye janjow kɛ a ye wajuliw kɛ dugu caman na an t'a lajɛ an ka silamɛya ɲɛmaaya di ne yɛrɛ ma sa jama min b'a nɔfɛ o don olu ko ko a ni ka kan k'i se ka na kira nɔfɛ ko walayi k'a man ka di Ali ma ko k'i to yen minnu bɛ Ali nɔfɛ olu ko k'a ni Ali ka kan mun nana kɛ sisan silamɛ dɔw de ko silamɛya ɲɛmaaya man ɲi maa la muso tɛ maa min bolo a sɔrɔla k'a fɔ o la komi a hakili bɛ kira ka nin kuma in na ko ka muso ɲini ka d'a ma min tɛ wolo kɛ bilen fiyewu u yɛrɛ b'a dɔn min si tɛmɛna den wolo kan nansaraw b'a fɔ ma ko monopause n'a ka den wolo kuma banna pewu ko k'o dɔ ɲini ka d'a ma u ye o musokɔrɔbanin dɔ ɲini ka na ka n'o furu siri a la ɲɛmaaya nɔfɛ a fana y'o furu jagoya
furu in kɛra dɔrɔn kalo kelen muso ye garisɛgɛ sɔrɔ izara dalaw shay'an an yaqula lahu kun fayakun n'aw k'a bɛ min kɛ ni ala ma sɔn a tɛna mais ala ka latigɛ bannen don Yazidu o de kɔrɔbara filɛ bala in kan muso jiginna den ye cɛ a fɔra ko cɛ de bɛna faga o tuma bana laban kɛlen k'a minɛ a ko n den ko fɛnw bɛ ban ko filɛ n ka bana laban la nin ko n bɛna min f'i ye n den o lamɛn ko n'i y'o bila n den k'i ni fa tɛ ɲɔgɔn ye lahara a ko n den a dɔ fɔlɔ ko ala ye fɛn min fɔ Seydina Ali ko la ko kulo tɛ dɛ n den a dɔn Hasan ni Hussein ala yɛrɛ ye min f'u la a di surukurusi la n den kulo tɛ dɛ n den ala kira ye min fɔ ninnu ka ko la n den kulo tɛ dɛ n den silamɛya masaya y'an ta ye bi nka silamɛya ɲɛmaaya ye ninnu ta ye nka a setigiya de y'an ta ye nka ɲɛmaaya yɛrɛ yɛrɛ Hussein ta n den kana ji min n'i m'a dɔn ko Hussein y'i min k'i fa n den kana dumuni kɛ n'i m'a dɔn ko Hussein y'a dun k'a tɔtɔ n den ni nafolo min nana kana bɛɛ dun dɛ Hussein niyɔrɔ bɔ a la i k'o di Hussein ma n den Hussein lahala ɲini n den kana kiri si tigɛ ni ma Hussein lamɛn a ye ladilikanw fɔ ka taa k'a fɔ bi ka si a la ka tile a la ka si a la a tor'o la dɔrɔn a fatura tuma min ni cɛkɔrɔba fatura janaja kɛra ka ban o nana don Yazidu kan masakɛ wɛrɛw Yazidu e ni ɲɛmaaya in ka kan dɛ an bɛ sa i nɔfɛ i jija koyi nka ni min kɔlɔsi nɔrɔ min bɛ Hussein na bonya min bɛ Hussein kan karama min bɛ Hussein kan ni min kɔlɔsi Hussein bɛna dankari ka ko la don dɔ la o nana o don a hakili o yɔrɔ bɛɛ masakɛ kafiri dɔ nana gɛrɛ a la ka hakililaw d'a ma u ka faamaw bila Yazidu ka da la gardiw jɔn bɛ donna la dɔw jɔn bɛ jiginna la dɔw jɔn bɛ bulonnaba la dɔw bɛ kogo sanfɛ ni Hussein yɛrɛ mago jɔra Yazidu la o bɛ kɛ baara ye Yazidu ka du bɛ nin yɔrɔ in na misali la Hussein ka du bɛ kɔfɛ dɔɔnin u bɛɛ nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ni Hussein nana k'a mago bɛ patron la gardiw b'a fɔ k'a ni maa bɛ ci la o y'a sɔrɔ o kɔnsi dilen don garidi bɛɛ ma ni Hussein nana kana to n'a ka ɲɔgɔn ye n tɛ fɛ k'a ye ɲɛ la a ye mun kɛ sisan ka dumuni tigɛ Hussein ka denbaya la ka ji tigɛ a la dumuni banna u bolo ji banna o kɛra min kɛ Hussein balimamuso dɔ bɛ yen ko Sukenata o Sukenatu de ko Hussein ma ko an bɛ nin kɛ de Hussein ko ne bɛ fɛ an ka lɛtiri sɛbɛn k'a ci masakɛ ma ko a tɛ ka ye ɲɛ la bilen an ka bataki sɛbɛn k'a caman an k'a fo k'a barikada a fa ye ɲuman min na o tuma an ka sira ɲini a fɛ o kɛra min kɛ balimamuso in ko k'o y'a kɛcogo ye u ye bataki ta ka sɛbɛnni kɛ a y'a sɛbɛn dɔrɔn ko Yazidu ko foli kɔfɛ n b'i fo k'i barikada o kɔfɛ n bɛ yafa ɲini fɛ ka sira ɲini fɛ n bɛ fɛ ka segin n bɔyɔrɔ la n ma kan aw ma dinɛ n fa ka so bɛ yen ka lɛtiri sɛbɛn k'o ci lɛtiri ye masakɛ sɔrɔ masakɛ ɲɛ dara Hussein ka bataki kan a y'a kalan a ko a ka lasigidenw ma ko ka na ni bigi ye e ka faamu na bigi nana dɔrɔn a ye papiye kɔ yɛlɛma a m'a kɛ papiye wɛrɛ kan dɛ a y'o papiye kelen kɔ yɛlɛma i b'o kɔrɔ dɔn wa ko e nege foyi tɛ ne yɛrɛ la bilen hali papiye tɛ a k'e jaabi min ka jaabi sɛbɛn ka fɛn kɛ ka taa n'a bɛɛ a ka lɛtiri la a ko Hussein i k'a dɔn miniji tɛ ne bolo i kan ka min min Hussein dumuni tɛ n bolo i kan ka min dun Hussein e ne ka denbaya niyɔrɔ tɛ ne ka so yan bilen Hussein e k'a dɔn dɛ hali n'i ye dugukolo fa sanu na k'a bɛɛ kɛ ne ta ye e n'i ka denbaya tɛ foyi sɔrɔ a la Hussein n bɛ fɛ i k'a dɔn fɛn min bɛ ne ni cɛ kɔlɔsi na ni n fɛrɛla yɔrɔ dɔ min fa e ko i bɛ taa Makan k'i bɛ taa Madinɛ k'i fa ka so bɛ ne mago bɛ fa la ne mago bɛ mɔkɛ la aw ka du ne mago b'aw ka du la wa e bɛ taa mun na n'i bɛ taa kan mun fɔ n y'a ɲini Ala fɛ ka se n'i ma tuma min n'o lɛtiri yɛrɛ sɛbɛnna k'o kɛ ka Hussein sɔrɔ
mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ n'i ye nin sɛbɛn ka di an ma an karamɔgɔ siribe i yɛrɛ i balimamuso walima i furumuso a bɛ min fɔ ani sirifimuso bɛna min fɔ i bɛna dɔn k'an tɛ kelen sirimuso ko n'o ye Sukinatu ye ko Ala ka hɛrɛ ka bɔ Yazidu ta ye k'an ka taa wallahi n'i ye nin kɛ anw dɔw ka musow an balimamusow ye u b'a fɔ an ka taa patɔrɔn deli koyi a bɛna an faa dɛ an ka taa deli mais ninnu ko de ko Ala ka hɛrɛ ka bɔ Yazidu ta ye anw bɛ taa c'est-à-dire Yazidu fa nana ni mɔgɔ ninnu ye ɲaamɛ la ani so la u ma balama Yazidu nana tasuma da ninnu kan sirifi ninnu zɛgɛra so u bɛ se la jamana ni jamana dimanche fo Maka Madina mais Yazidu taatɔ n'u ye n'o Yazidu fa taatɔ ni mɔgɔ ninnu ye Useni balima dɔ de bɛ yen Mamadu Anasiya ale ko k'ale tɛ taa yɔrɔ si k'ale tɛ taa mɔgɔ ta nɔfɛ ale tɛ taa maa si nɔfɛ k'ale bɛ to du kɔnɔ yan u ye kira ka du feere Maka mais Madina Seydina Ali ka du Useni seginna dugu tilama fɛ a n'a ka denbaya ka n'a sɔrɔ o balimakɛ ne bɛ du kɔnɔ ye ka na jatigila minɛ ye dugu tilalen Useni ni balimakɛ ye baro kɛ balimakɛ ko a ma ko Useni ko dɔ den kɔrɔ ko an taara ko tasuma bɛɛ dara an kan ko ne b'o dɔn ko ŋɛɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la ko den bɛna min kɛ ko bɛɛ b'a dɔn ko mais ko nin tɛ baasi ye ko Yazidu mana kɛ ɲɛmaa ye ko hali ne t'a dɔn ko Yazidu fa ye silamɛya ɲɛmaa ye jango Yazidu ko mais Useni tɛ baasi ye nin y'an ka du ye yan n'a ka di ye to yan ni yan m'i diya yɛrɛ taa Maka alikaba kɛrɛfɛ i bɛ bonya bɛɛ sɔrɔ taa ye c'est-à-dire mago bɛ yɔrɔ min na n'i ye nin ko ninnu bɛɛ filɛ o ko Useni bɛ ka faga o Hasanu poisonné la o Seydina Ali fagara o Ayidara bɛ ka nɛni o e yɛrɛ hakili tɛ ka fɛn dɔ d'e ma fɛn wɛrɛ tɛ d'i ma dɛ ko ninnu de ye fa kelen ba kelenw ye taasira kelenw ko fagabaga ninnu o de ye nɛnibaw ye komi bi fagali de ma nɔgɔ o tuma nɛni de bɛ ka kɛ n'o tɛ kɔrɔti tɛ kɔrɔti ye bonni tɛ bonni ye dabali tɛ dabali ye min ma kɛ Ayidara la o si ma fɛn ɲa o de nana ni bande ni fanani ye an k'a dɔgɔya ka mankutu tiɲɛ k'a dɔgɔya ka nkalonjuguw da la k'a denw dɔgɔya ni Ayidara denw bɛ kuma anw minnu ye kalandenw ye an bɛ an sigi de ka kɔlɔsi minɛ ka kuma Ala fɛ Ala ni nɛ sabati parce que juguw de sigilen don donsoya la donsoya c'est-à-dire hali ni a ko Ala ye kelen ye n'o fɔcogo ni fɔra fɔcogo wɛrɛ la ni kelenya yɛrɛ tɛ o de bɛ ta sisan k'o de buruja i b'a fɔ ko maa si tɛ diɲɛ na fo Ayidara n'a denw ɔ maa wɛrɛ tɛ yen koyi an bɛ ka jigi u la an kana jigi u la maa wɛrɛ tɛ yen ni ninnu ye nin baara in kɛ a man jija tuma min bɛ ka nin baara in kɛ o de la sisan an yɛrɛ bɛ to ka ɲɔgɔn ye yan kalo o kalo walima sunkalo o sunkalo ka dɔɔnin fɔ yan kun ni ninnu ye baara in jɔ dɔrɔn an fari bɛ faga kuma an k'an jija an k'an cɛsiri an ka ɲɔgɔn minɛ an k'a dɔn an bɛ sira min kan nin ye Ala ka sira ye nin ye maa ɲumanw ka sira ye nin ye maabaw ka sira ye bonya yɛrɛ de ye bonya ye wa a bɛ dɔ de bonyatigi bɛ dɔ de ni tuguli ye bonya la wa bonya tɛ foyi ye Ala kira kɔ Ala kira ka bon fɛn bɛɛ ye o tuma maa min tugura kira kɔ i tɛ se ka ban kira somɔgɔw la hali e yɛrɛ somɔgɔw olu ye maabaw ye i bolo anw somɔgɔw ye maabaw y'an bolo mais ka taa kira somɔgɔw dɔgɔya e bolo o b'a yɛrɛ ko kira tɛ valeur la e bolo hali Damɔzɔn n'i y'o fɔ Mali la jaralaka o jaralaka bɛ yen k'o jaralaka yɛrɛ ye o b'a tɛgɛ wuli ni Damɔzɔn ye Kulubaliw b'u tɛgɛ wuli ni Bitɔn ye fulaw b'u tɛgɛ wuli n'an ka cɛbaw ye Seko Amadu an b'an tɛgɛ wuli ni cɛbaw ye Asan Jalo fana an b'an tɛgɛ wuli ni musobaw ye k'an tɛgɛ wuli ni cɛbaw ye Lɛti Umaru Talo c'est-à-dire cɛba o cɛba bɛ fila la an b'an tɛgɛ kɔrɔta n'o mais o y'an bɔkolo de ye o tuma ni sirifiw bɔkolo n'olu bɔra kira la n'aw bɛ k'olu dɔgɔya k'olu tɛ kira somɔgɔ ye o tuma kira somɔgɔ bɛ min ko kira Mamadu denw ko kira den bɛɛ sara cɛmanw na ko kira denmusow ko sirifiya ko an bɛ k'a kɛ min ye k'o tɛ ko sirifi tɛ yen parce que ko kira somɔgɔ de kan ka na cɛya b'a fɛ n'i nana ye an ka taa an fa Adama Ala de y'ale da fa t'a la ba t'a la o tuma an fa adamadenw ye jɔnni de ye adamadenw o tuma Adama yɛrɛ ye jɔnni de ye Adama ye Ala ka dilanlen de Ala de a mana Ala ka sira fɛ nka a nana Ala ka kɛli sira fɛ
angatanya fedoni amma hawa bora jonna adamala obma awa fare adamai famuna me batala amma awa dew wata awa modewe ya angatanya fe nabla isa bora jonna maryama isa bora maryama nabla isa bora maryama maryam dun fama fu obma isa bora musumala balmo yira isa la modo yira isa la somo yira isa la ko ke kira fane ko ke nabi mani ani ko kira somo bora Fatimatu Zahra la ma ko Fatimatu Zahra janga sabalu koy aljina ko nagati wudilu aljina biyetigo ni balula ini ala tafiya nunu kanu bi jenno ko yebulu kala haran ko ya mo be nunu kanu andi mo gote alala di mo be fengo fene bu so jangu ala ko kala Fatimatu Zahra kile amma dele ka do kira ka so ka kira sigile so mais ne ta do nunu ka fe min bunya ko e bi ka kira bunya kira bi ka min bunya du ni o do ga du e bi ka kira bunya kira wulla ki jo min no fe du ko ni ma ba dole ka wuri ki jo a demuso no fe Mamadou ni ma wara tekle da op ma ay min bunya ni o do ga ni kira te mi manga don ka fo amestra min ka ma ba ko sra ala ko di barka sororo dugo sororo manmon kanu o de do groupement leader spirituel na franka mo ka ko bara dafa am groupement jeunesse foya ka nga kaydu fu no yi Seydi Cherif Amatena Aidara ka barka da ka wali mon do joranji ko koro ni bara bala jenela o ko fe ambi au befo sebe am flow foya ambalma fo mi agozo ani shawara munu biya ami befo ka fo ali bi anga nyomne duy qur'ana be duy mona qur'ana ala kira kira somo di kira somo kanu bi yoro ala ko dafali bebe wallahi anga nji janga nyomne anga yafa nyoma anga demisonu lamo ni jogoye anga demisonu lamo ni mabakanu anga demisonu lamo ni ambika minu ntoko fo shuni clé anga dew lamo no luwe maintenant nye club Serifu no fe nan dew nye club barla amakla nanyo club albetu no fe nan dew nye club wulu no fe amakla da anga demission ladamu ko bla Serifu kanuna ko bla man kanuna wala sa do me ante olu be ke sababu de kanani Serifu nunu nya ankaburu la maintenant ma straira isale ko fe wa bani pour ka kana ba sala anga dew la saka kabisisa uka Serifu kanu uka maba kanu uka manyimo kanu uka na malagoshi uka na madoga no kara dominante ande o mike sababu kanani maba be anga so wallahi am ga bara mi ngani ni an fa na mbo ka bara banyuma bawo bay bara ke fay o debe tuku manyimo na o debi ke manmare parce que manma de betu manmala ala kira ko ni jama gulu ngalo jene sallallahu alaihi wasallam wallahi ara idol be ta famle be on ya Aidara kanuya ka Serifu kanuya ka shana malo nganuya ka shemotenu nganuya ka shego boadaru nganuya amma on be ta famle be olu e jon nganu ummo ke sinnabi wallahi o sayna ni jon nganu ala kira do sallallahu alaihi wasallam ala kira yare ala kanu taya be ala ka ando aljina ko vraiment andi so jara ko sobe man la baye mi muso ka sobe ni ayo club ma bo no fe ma baya te dore ko muso mi bulu o be se ka dogla ka dima na soro ko ma baya be kene ni warti ku iti ma ba soro oni fama kambolo amanze mo ala ni ma baya de be kene ni iti se na sebena iti ma baya soro nan ti se na sebena amanze mo ala ma baya be soro de ni dusuku maya ani sabali ka ki chefe ka ke wale do fe iklara ni muso ya chekam ka ka chefe ka ke wale do fe billahi abid de mi zoro jebo to wole wa hanna ma fuy soro ala bi wale de do bla wata wa fugo ma abaka nyama beke mata do ko tadi ne boy sabali atifo muso chima ki seri chala ide ka se chawla ne boy sabali muso waraba chawraba de kra zero na gara japma ya tsaka ni na mene ne boy sabali aya don annana ya femi ngama chala sigino
furu te kolanguli furu e femba de ka fo njamo e Traoré njamo e Sangare njamo e Sidibé njamo so njamo Fomba ni furu te jamu tilaw mais femi ngara sababu ye ka ambarka ka ambamba ka kodama o de furu nanye klo ko la so Sidibé anye klo ka nyi o mama nyina mbaw fe o ka sabali muso dusubar ti dezoro muso jamane ti dezoro sadiri bi kono ta ko ka fuli wulu mais de te fi muso ay sabali muso be ni muso goma ala ti fe muso nyuma de muso aba chefe chemana nisoja halata nyinyi rabi yele Allahu akbar mais on daw ni iyelala na mi nyine abma ko yegulomia والما فلان زور سبحان زور اللي فيها أي فلان وده سبحان زور اللي فيها ابن يلا تام ما شيء سبحان دي ما لو بقول يلا كوب الداي no ni musulman ye cɛ nisɔndiya la i bɛ nisɔndiya k'a ɲɛɲini wa musulman n'i ye cɛ dimine kana ɲɛɲini dɛ o yɔrɔ bɛɛ dimi k'a ɲɛɲini wa musulman hɔrɔnmuso ɲalen n ko kira Muhamadu ye muso de sɔrɔ Seyida Kadija sirifuw de bɔra o la n tɛ kelen f'i ye Kadija kan ni mɔgɔ min ye kira dɔgɔya ni kira nana sigi so a dimine Kadija bɛ na dɔrɔn ka na kira sɔrɔ a dimine ka sin ka dimi ten a t'a ɲɛ dɔ yɛrɛ ka gɛrɛ a la sisan a bɛ kumanimani fɔ a ye e tɔɔrɔlen don mun ye e ɲɔgɔnna maa ba ni dimi man kan jɔn ye bila dimi na sa o tigi mago bɛ ala ka balo la dɛ o mago bɛ ala ka lajaba la dɛ o mago bɛ janibɛ la dɛ o mago bɛ kɔcɛ na dɛ o mago bɛ kɔtigɛ la dɛ jɔn ye mun kɛ ne ka cɛba la ne nin fɔra cɛ yɛrɛ ɲɛna e yɛrɛ b'a ye dɔrɔn min y'i dɔgɔ o dangaden de ye o nisɔndiya bɛ sin ka na ten kira b'a fɔ ko cɛ kirikara in y'a kɛ tan ko Abu Lahabi a kana tan o yɔrɔ bɛɛ Seyida Kadija bɛ mun fɔ o n'anw ta tɛ kelen ye n'i y'o k'an ka musow ye ko dɔ ye nin kɛ sigida la a k'o jo b'e la ko k'e taara i yɛrɛ ci o tɛ i tɛ ban o ka gɛrɛna min a jo b'i la mais non muso ɲuman de ko cɛ ma ala ka kira ani yɛrɛ dekun ni sa maa n'i ka baara ye aw ma baw sɔgɔbɛli u tɛ sa la u tɛ fara la ni bɛ dɔ fara e de kan n ko nin y'a to ne de kɛra e fɛ n'i y'a to ne de dar'e la ne ye jago kɛ ka ko caman kɛ n ye wari sɔrɔ n ye ko caman kɛ n mana cɛw la n ye fɛn min ye e la o de y'a to n sɔn nin la sabali sa kuma ɲuman bɛ f'i ye i bɛ se ka bɛɛ bila yɔrɔ sɔrɔ n'an ka muso n'u y'a mɛn ko i ye accident kɛ ko fa ninnu ka kɛ a b'a terimuso de wele alo n teri ni ala tɛ ji to nɔnɔ na koyi bamanankɛ taara aw bɔ ka woro bi a ɲi bɛ kari nama kelen ta c'est à dire tɔgɔ d'an bɛ dutigi bɛɛ la bi muso tɔgɔ b'an na dɛ Sidibé n'i k'i ta dɔn i b'i ta ɲini mun ye ne tɔgɔ dɔ b'an bɛɛ la n'i bɔra a bɛ fɔ e yɛrɛ nalen i sigilen dɛ a bɛ fɔ i sigilen i bolo ko i bɛ ka Asimu ɲini fa dɔ fɛ n'i y'a mɛn ko Asimu i ka so kɔnɔ o ye de koyi président bɛ fanga la don min dɛ n'o bɛ an mara cogo min na n'o bɛ baaraw kɛ ni sira min ye u bɛ se k'o ta k'o dayɛlɛ ten ko Asimu fanga o tuma n'o fara dɔrɔn e b'a fɔ ko non ko président bɛ ka baara kɛ sisan mais e de koyi tɔgɔ dalen don dutigi bɛɛ la o tuma musow ka sabali hali muso ka a cɛ wele a jamu na sariya yɛrɛ yɛrɛ la fɛn tɛ min kan ka kɛ k'a fɔ cɛ Sidibé Sangare k'a wele ko Sangare ayi i cɛ i b'a wele tɔgɔ la tɔgɔ ɲuman de la tɔgɔ ɲuman ye jumɛn ye ba de ye denw ka mɛtiri ye tɔgɔ wele i cɛ la denw bɛ se ka min wele e de kan ka denw ladamu k'u bila fɛn dɔ fɔli la muso k'a fɔ cɛ ma ko ba a fa t'i ye o mais a bɛ ka fɛn dɔ de dege ani ka mɔgɔ dɔ de dege baara dɔ de kɛ mais n'i ko ne ma ko Sangare ne denw na wele ko Sangare o i bɛ wele de ko fɛn i bɛ muɲa de n'o kɛra denw de bɛna tugu o sira kan e de ye denw ka patron ye bon ni e de dɔgɔya dɔrɔn denw bɛ ne dɔgɔya o tuma musow ka sabali u ka jisuma k'u koli ji la k'a dɔn u bɔra so ka na yan o mana tiɲɛni kama o dilanli de don wa muso yɛrɛ b'a dɔn muso ɲuman o muso ɲuman ni kabila b'i la ko somɔgɔ b'i la n'i nana furu la i bɛ furu kɛ mais muso somɔgɔ t'a yɛrɛ de tɛ se ka furu kɛ a tɛ se muso min bɛ tasuma da cɛ kan n kɛlen na Muhamadu bonya na hali o si yɔrɔ t'o ka so wa n'a taara so ka minɛnw cɛ ka so tɛ ka taa so a bɛ tila k'i dalen a b'a fɔ e ɲɛna yɛrɛ i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye ko i tɛ ka foyi k'ale ye n'a taara so tuguni a bɛ tila k'a fɔ somɔgɔw ye ko yan man di n'o tɛ ko ale cɛla ko fɛn bɛɛ bɛ k'ale ye a kuma an balakaw a ye sabali an bɛ examen de la
muso bɛ kɔngɔ de la muso bɛ bagi de la n'i ye tulo k'i ka bagi kɛyɔrɔ la i ɲɔgɔnnaw b'i da walahi i tɛ pasi o tuma a bɛ bagi de la a ka bagi de sisan ye jumɛn ye a ye jigin dɔrɔn ka denw sɔrɔ dɔrɔn an bɛ denw ye o tuma pour que i kana na malo fɛn min kɔnɔ i jija i k'a dilan n'a ye n'o bɔra o y'u ŋaniya de muso ŋaniya de y'a den ye kira ko muso ɲuman n'u ko muso min ka ɲi ko kana fɔ a ka ɲi dɛ ko a den lajɛ n'u ko min man ɲi kana fɔ a man ɲi dɛ k'i k'a den fili o tuma yanni ka taa an kɛ ka denw wolo k'an yɛrɛ malo an k'an yɛrɛ sutura ni jogo ye so kɔnɔ n b'a fɔ ka dɔgɔden fila min fɔ alu bɛtiw ni dɔgɔden fila an ka ɲɔgɔn minɛ la o de ye nin ye waati korona kosɛbɛ dugu tilara an taayɔrɔ ka jan o tuma n'anw bɔra yan sisan anw bɛ taa yirimajɔ kadɔbugu la an balimakɛ kɛ fɔnba mana bɔ yan u bɛ taa fɔ banankɔrɔ yɔrɔw ka jan dɔɔni mɛ kanu de kama an labɛnnen don ka fɛn bɛɛ kɛ aw nɔfɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a jija k'a cɛsiri an ŋaniya kama diɲɛ mɔgɔba bɛɛ b'a sɔrɔ yan ni a ma kɛ min malolen ɲɛna n'i sara o na t'i kaburu la yan mɔgɔ ŋaniya de b'o kɛ o tuma an k'an jija an k'an cɛsiri ka dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini aw fɛ ka ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'an ye an ye sirifu valeur fɔ silamɛw ye ala ka ko kama yarabi ala ka don an ni juguw cɛ an ka sirifu ala ka don ni juguw cɛ an karamɔgɔ ala k'a mɛn ɲɛfɛ k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kana kɛ nafigi ye ala kana bɔ an na ala ka barika don an na ka denmisɛnw balo k'u balo si di k'u lamɔ si di k'u tɔnɔden si di furukow k'u nɔgɔya ala kɛra bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama